الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بكارثوية هجرية باكلة أني كمناني أني بيناني أني الشبي شهر المحرم من هجرة سانكالو فلو بسوني وتاني سباناي ميلاري النصارى وكاجاتي بافلاني مغاني وورو سانكالو وورو نا بسوني مغاني شغيناي أمبي دورة بغم مسجد رجاء وانبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء عليها إلى آخر الآيات. على بافوني على من كروتا لندو أقول من عمل صالحا فلنفسه ni mogo min ye baara ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de. ni mogo ye nin dɔn i b'i jija k'i cɛsiri baara ɲuman kɛli la parce que i t'a kɛ mɔgɔ ye i b'a k'i yɛrɛ de. nin bɛ mɔgɔ sama ka taa dusukalasi ma fana. ni e yɛrɛ y'a dɔn baara ɲuman ni ne y'a kɛ m'a kɛ mɔgɔ ye n y'a k'i yɛrɛ de. i mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka tanuni la. mɔgɔ y'i lagosi i ma gosi tɛ o la parce que bolo y'a k'i yɛrɛ de e m'a kɛ ale. o mani asa fa alayha ni mɔgɔ min ye baara jugu kɛ fana a tora na balaw bɛ sagi ka t'i yɛrɛ de ma. baara jugukɛla fana n'i ye nin dɔn i bɛ baara jugu dabila de. ni hakili b'i la i ye nin dɔn i bɛ baara jugu dabila. baara jugu i t'a kɛ mɔgɔ la koyi i bɛ baara jugu kɛ. kuma jugu i b'a kɛ k'a fɔ. i b'a kɛ ka bɛɛ k'i yɛrɛ de. i b'a kɛ ka bɛɛ fɔ i yɛrɛ de. nanini don wa diina nanini don wa diina saputeli don wa silamɛya saputeli don wa silamɛya kɔnɔya don wa. baara jugu n'i b'a kɛ a dɔn i t'a kɛ mɔgɔ la dɛ i b'a k'i yɛrɛ de la. waajibikɛlaw t'a ye de ka kɔnɔnadiya de k'i ye parce que mɔgɔ dɔ fana bɛ o tɛ foyi la ka dawakɛla ɲumanw ɲagabɔ. mɔgɔ minnu bɛ ɲamarali kɛ ni ɲuman ye ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma k'u ɲagabɔ ka mɔkɛ bɔ u la. ni e ko ala ye nin haramuya cilen ye nin haramuya nin ye junubu de. dɔw bɛ taa
awa a yɛrɛ tugu k'o kɛ ɲagabɔ n'a ye ayi i m'a tigi ɲagabɔ koyi ala ko i y'a k'i yɛrɛ de la wa ma rabbuka bijallami lil abid mamadu tigi ala a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ koyi ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ n ye fayida ba dɔ sɔrɔ nin na abdulmuhsin abadi a ka dirisu dɔ la o y'a sɔrɔ alhamdulilayi a wagati sigilen b'a ka halaka la a ka jama kɔnɔ u y'a ɲininka de ko muso ka taa kaburu jiyara a ko haramu do muso ka taa kaburu jiyara u ko dɔɔnikɛbagaw dɔ ko ciden ko muso kana kaburu jiyara ka caya de mais ciden ma muso bali kaburu jiya la pewu ko ciden ko de lana allahu jawaratil qubur ko shigati mubaliga de do ko laɲini de muso minnu bɛ taa kaburu jiyara ka caya ko haramu bɛ olu de kan mais wagati ni muso min bɛ taa ko haramu t'o kan u ye nin fɔ ko dɔɔnikɛba dɔw ye nin fɔ a ko ayi a ko jawaratil qubur a ko shigati mubaliga tɛ nisiba de do maana tɛ bɛn muso ka taa kaburu jiyara pewu a ko arabu kan na kumaw dɔw bɛ na shigati mubaliga la mais laɲini ye nisiba de mubaliga in tɛ a ko misali la kurana kɔnɔ a ko ala ko o ma rabbuka bijallami lil abid shigati mubaliga de do bijallam yala kɔrɔ ye de ala bɛ tɔɲali kɛ mais a t'a kɛ kosɛbɛ de a kɔrɔ ye o de wa a kɔrɔ ye de ala tɛ mɔgɔ tɔɲɛ fewu wala yajlimu rabbuka misqala jarra aya wɛrɛ la ala ko ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ misqala jarra hakɛ ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ n'a ye bon shigati mubaliga min filɛ nin ye ko shigati mubaliga tɛ nisiba de do ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ fewu awa ko hadisa in fana y'o de muso kana ta kaburu jiyara fewu a ko shigati mubaliga nana la mais laɲini ye nisiba de a bɛ komi nin aya ni ala ko ma rabbuka bijallami lil abidi anana shigati mubaliga la mais nisiba de do ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ fewu ilayhi yuraddu ilmu sa'ati awa qiyama joli doni o bɛ sagi ka taa ala kelen pewu de ma danfɛn si t'a dɔn qiyama bɛ jɔ wagati min a bɛ jɔ don min a bɛ jɔ wagati min a jɔ wagati danfɛn si t'o dɔn ni ala tɛ o dɔnni bɛ sagi ka taa ala de ma wa ma takhruju min samarati min akmamiha iriden si tɛ bɔ a ka fara kɔnɔ wa ma tahamilu min unsa muso si tɛ n'i bɛ min ta i kɔnɔ la den ye kɛlɛ do fula do cɛ do muso do a cɛ ka jugu de wala tadaw muso si tɛ n'i bɛ den min jigi ka bɔ i kɔnɔ illa bi ilmi fo a bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka dɔnni de muso o kɛra hadamadenw musoman o kɛra baganw ni kɔngɔ kɔnɔ fana musoman ye muso de bɛ min ta i kɔnɔ den min b'i kɔnɔ ala bɛ den dɔn i tɛ den si wolo fo ala b'a bɛɛ dɔn o yawma yunadihim yawmal qiyamah do ala bɛ musiriku wele ayina surakaya a b'a fɔ musiriku a ye minnu wele ka fara ni ala kan a ye minnu bato ka fara ni ala kan u bɛ min dɔw ye kaburutigiw wele dɔw ye jinɛw wele dɔw ye kaburutigiw bato ka kantigɛli k'u ye ka dafali k'u ye dɔw ye iriw barika ɲini dɔw ye kulu barika ɲini a y'o bɛɛ kɛ de ko kiyama de k'u bɛ fɛn nafaw ma yan u bɛ min qalu mushrikuw b'a fɔ ajannaka ala an bɛ ladɔnniya ma minna min shahidi mɔgɔ si tɛ aw na bi min bɛ se ka sariya kɛ ko jɛɲɔgɔn bɛ ala la mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ an na bi k'a fɔ fɛn wɛrɛ kan ka bato ka fara e kan
fenwure kanka wure ka fara eka mogo site an mushriku la qiyama kene ka bi min be se ka ofo wadalla anhum ma kanu yad'una min qablu utumbe bato femunun bato nin doyinye qiyama doyinye utumbe bato femunun ngole ku faralaka ubetununa ula ukabato fentununa ula wajannu yeraya dankaniya nin jigiye nin jannu ye dankaniya de wajannu yeraya dankaniya ma lahum min mahisha konnin do boliro tambolo jengere tambolo kabolla jabala bi ni tafsir gurugale yaqulu ta'ala bun kasiri ko ala min korotale ndo man amila saliha fali nafsihi ni mu'min ye baranyuma ke yakire ay inna ma yaudu nafu zalika la nafsihi mana o baranyuma nafa be shage kana e yere ma wonna ya suri ma ke ni dusun kala sede tiye baranyuma ke ki dusun kala sikake ala telem tawde ika baranyuma nafa be shage kana yere ma wa man asa fa alayha ni mu'min ye barajugo ke fana abika de ay innama yarizu wa balu zalika alayhi ikabara balawu ana akolokolo abesa kana yere de mare akololo ikabara jugu abalawuna kololo abesa kana yere de mare eta ke mogola koy wama rabbuka bijallami lil abid ay la yu'aqibu ahada illa bi janbihi alate jonto nyokoy alla nyune munye alate mo silla jaba qiyama fo abilla jabani junubude alay mo la jaba qiyama abilla jabani ka junubude alate mo silla jabal aghra fo ka junubu abilla jabanode wala yuwajibu ahadan illa ba'da qiyam al hujjati alayhi wa risal rasul ilayhi awa alate mo silla jaba fana fo sana killa jaba folo abe huja de joika qur'ana ayaw be kali kade ko ala ko nin kana kede ala ko nin de kake hadisa be kali kade folo ala ko e waciden ko nin kana kede akon nin de kake ni huja ma joika ala ti la jaba amma mo shilla jaba qiyama bada fa billa jaba huja jole ika ani cidon cilen ko fe kana ima ni ma cidon ka kuma me ola itori ta kayya dara ala billa jaba ni wajur kilaw ya fu yala kote ciden kote imame imatugo ko huja jorika qiyama ala billa jaba summa qala ko fi alako ilayhi yuraddu ilmu sa'ati ako qiyama wuli jo wakati o doni be sagi kata ala dema ay la ya'lamu dhalika ahadun siwahu mughshita qiyama jo wakati do ni alate kama qala muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa shaydu al-basari li jibril alayhi salam wa huwa min sa'adati al-malaikati komi cidan ya fo chogo mi alaka tanuna kishibaka alede hadama dembe kanye mai ayafo jibrila min yin malikau kanye mai hina salahu an saati tuma mi jibrila cidan yin ka ko qiyama be jo wakati juma wa qala cidan ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili akoy yemmin yin ka qiyama jo wakati ma o ta do katte min yin kalikalaka mana neni ewo an shite qiyama jo wakati do ciden muhammadu min ya hadama don nyemai ate qiyama jo wakati do jibrila min ya malika nyemai ate qiyama jo wakati do wa kama qala ajja wa jalla qiyama jo wakati koni ala kelem tawde bodo komi ala ya fo chogo mi ala min kabba koro talendo ila rabbika muntahaha ako qiyama jo wakati doni adanye alade وقال جل جلاله ألكم مسمين كما يكبو لا يجليها لوقتها إلا هو أكو قيامة جو وقتي تبانج دانفنشي
qiyama jo wakati te bange mo siye ni ala kelembe wute a jo wakati bangelente mo siye dan fe shi to do ni ala kelembe wute wa qawluhu tabaraka wa taala ni ala ko ala mi hera kacha korotalen wa ma takhruju min samarati min akmamiha wa ma tahmilu min unsa wala tada illa bilimihi ala ko muso site fo den sita ikonola ite den si wolo mana iri den site bo afarala muso site ibe demmin ta ikonola ibe demmin wolo fo ala ba bedo ay aljamiu bi ilmihi nimbebe keni alaka doni de la yazub an ilmihi misqalu jarrati fil ardi wala fi samai fuy teddugo alaka doni la miskala jara hakke dengenye bileni fitini hakke sankama wolon fulala duguman kulon fulala ateddugo alala wa qad qala subhanahu wa ta'ala alakum masami senala korota lendo وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ألاكو إربولو شيتبي وألا بودو ni o yiri be baji jukoro de yado ko jin fule anya be iri bamunu na dugukolo sanfe anya be kulu bamunu na dugukolo sanfe anya be dinga bamunu na dugukolo sanfe abenyo ko na be ko jikoro iri bulu shitebbi min be jiju koro de min be dugu kolo ko kanade ka iri buri sute bi fo ala babedo wa qala ta'ala ala qala min korta leno ya law ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al arham wa ma tajdad ala ko muso be min tayi kono ala bado den so be demmi na ba fili den sogo fili abe bo kasoro demma dafa ala bodo o ma tajdadu dewo de nabe den so kono fenwo fembe faraka kata fo awolo wakati kashe aka jigi ala ba bedo wa kullu shay indahu bi miqdar fenwo fembe ala fel hakke de ba bela ala fe ba bedo bro shamira rahimahullah aka ojo dola idan laka ka kuma dofo aba fo ko muso min nitti nyamina ku ya lajjarabi kanni isai ka lajje u ya sura kani ko muso min nitti nyamina naye ewa nunun kala jila aka mi ni alaka jeye ku ya isai ka lajje jigiri be noyaye ayeni ayaw defo وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه أيني آية فو ni aya min be surati fusilati kono ya ani ni aya min fule tawsiri kono ya law ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al arham wa ma tajdad wa kullu shay indahu bi miqdar ni be suratu radu kono ayen nunu fo ni en nunu kala jila ka muso timbala ko aka domi aka do ewa jido mwa akono la kwa jigili be noya aben ni fo ka wujo do la ku yenni isa ya sura kanyi ko sobe wa qawluhu jalla wa ala alaka kuma musammin ka bakoro talendo o yawma yunadihim ayna surakaya ako yawmal kama do be mushrikun wala en kajje nyogon be mi ay yawmal qiyamati qiyamado ينادي الله للمشركين على أروس الخلائق على بمشركو ولدان فيم بكونكا أو ما فوقانكا دادي نيغو نجيا كنو يا أنكا نيغو نغرجا ودي بفوية وأنكا نيغو نغرجا أنكا نيغو مبورتو أنكا نيغو نغرجا نيغو مني غرجا لكوفو إيه غرجا لكوكي على دي غرجا كوي ciiden de guruja alaye min guruja an bi guruja de ciiden ye min guruja an bi guruja
salafu salihu seybaw tabinaw tabinaw uye hakkilina min guruja ka kuma fota min guruja ni mogo min yo kuma fo iyo hakkilina fo ambu i guruja mogo do ye nin kuma fo bidiya do mogo do ye nin kewale ke bidiya do nin kuma foli be ke bidiya mogo de nin kewale keli be ke bidiya mogo de ambo fo de ni aw ya dade ya kwa kana nyugo ngurja fule ya qiyama keneka ayi min sutura kaw dade ala aw ma nyama ama kunanja kawyon aw ya tigi jugude nyali kala tawye dilali kala tawye de chiali kala de awye awa ma hinna tigi la ire fana ama kunanja ka tigi ye fana naw ya dade ala jiya kono ala fule ka foya na sara ka kaburu batoka kara asara ka musirkiya ka ala ko qiyama keneka dan fembe kunkai jinane hada madembe dan fembe kunkai ale ala ba tigi wele dan fembe kunkai be jolembe qiyama keneka ala ba tigi ala ko ale bu tigi wele dan fembe kunkai يوم القيامة ينادي الله المشركين على أروس الخلائق أين شركائي الذين أبدتموهم معي أولا بافون كجنيهم بمي أي منهم باتو كفرني على كجنيهم بمي دام فين بيكون كان نبفو على فنا يقول جارك لا ديا أو يا دادولا أي أداد نيغون نيادي mi qiyama do abeke malo ya bay ala kan sikantanga mbe mushriku wala qiyama do dan fembe kun kay mba fuma nka jenyo mbe mi ay munum bato kafarane alaka ay munu wala kafarane alaka ay kantigale ke munu ya kafarane alaka ay dafalen ke munu ya kafarane alaka ay munum barikanye ni kafarane alaka ubemi قالوا آجناك علمناك أي علمناك مشركوا بافو علمناك على أني على الدنيا آجناك على أني على الدنيا أني لا الدنيا ما منا من شهيد أي ليس أحد منا يشهد اليوم أن ماك شريكا مغشيت أو نيبي من بشك سيريا كو جنيغم بيالا musiku irebe nim fo kiyama kene kale ulum fo nko bena ka tabulo nekin ka kaburu barikani nike nekin ka biriya ke nekin ka tabulo ke ekita ke anka jendoro anka bedoro ulu de beta fo kiyama kene ka kontigi ala mo shite awna ya min be ka sharia ke ko jenyombe ala ودل عنهم ما كانوا يدعون من قبل أي جهبوا فلم ينفوهم itumbe munun wala kafara alaka qiyama donye utumbe munun bato kafara alaka qiyama donye utara kabo ubolo umashe kunafa shehu de maba kaburu tigu waliju munun shaytane ka waliju ni tagutu ye kulu fara alaka ya qiyama ko ulube aw ala delika wuye uluba girala la uluba dar janna kono qiyama bebe taka guto ube tono awla utesha ka unafai wa jannu ma lahum min mahis ay wa janna al mushrikuna yawm al qiyamati wa haja bimana al yaqin mushriku ya dankana ya qiyama do jannu mufila ya ninya dankana ya de mushriku ya dankaniya qiyama kanaka ma lahu min mahis ay la mahida lahum min ajabillah wiraya do kujinga yere tulu bolo kabwala kala jaba qiyama kanaka wire dankana naye kujinga yere tulu bolo kabwala ka jabala alaka jla jaba qiyama kanaka ka qawli ta'ala nimbe komeni ala ko ala min kurota leno warali mujrimuna nara ala ko qiyama do ciyali kelaw junubuto uye jahannaba tasmaye fa jannu ulu yere ya dankana ya annahum muwaqiuha qulu bibbi akono
ala sosolaw junubutaw uye tasuma ye unyana jahannaba tasuma ye unyana qiyamah keneka uyere ya dankaniya kulu be biya kono wala mu yajidu anha masrifa meuma fara yoro soro kayele ma yoro soro nu betani yoro minye mimbe seke sababu ye ka tasuma doni yele makabuka ngosoro wala mbali man ni nye qur'ana yede tabulo kacha silamo ka nyugon soso kacha aha silamo tabulo chayara silamo bolo dere nyugon soso be silamo no nyugon che dere yala furatala wala yajaluna muqtalifina illa man rahim rabbuka ni nyugon soso mugote so ko bola ko haru be fengo fenna ankabbe ankana nyugon gurja o site se ka silamo ka nyugon soso bakoy ala yere de ko silamo te wuli hada madon te wuli ku be nyugon soso de illa man rahim rabbuka foy tigi ala ye mugo munun ne mawlude be bek cinyaka ala ye mugo munun ne ma de ulu de be akida nyuman ni cinya nyuman ka be oka sino ala ko nyugon soso inte wuli ate wuli ka bola fo qiyama ko ala ye mugo da walizalika khalaqahum ala ye mugo da ni nyugon soso kama de ko mugo site se kan nimbo diyan kono ni mo site se ka bo silama o chela ni ala ye munun ne ma doro lu de be se ka be cinyaka ka cinya baraka ke men ni nyugon soso ni ala ko hada madon te wuli be nyugon soso ala yu dannin kama de aye fura kala yoro wero fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli ala ya do be nyugon soso me ala ko na ye nyugon soso minna aya sage kata qur'anama aka sage kata aya sage kata alama aka sage kata cidema ala jumaye qur'ana cidenye jumaye na yere be balola aye nyugon soso mabbe aye ta ciden fa ka nyininka abe nyugon soso ba ni ciden te balola si saka hadisa sahalew na ye nyugon soso minna aye ta ulu laje ne ko kantigale kana ke kaburuye e ko be kantigale ke kaburuye ne ko kana kaburu tigi barekanyeni e ko be kaburu tigi barekanyeni ne ko i kana i kunsuli moye inyuguna damfe e ko bi kunsuli nyuguna damfe amma be e an kata qur'ana la jeke an ka se kata qur'ana na ka bambo nyugono ni kantigale be se ka ke damfe ala qur'ana ya bangew ni kantigale te se ka ke damfe qur'ana ya bangew ni dafale be se ka ke damfe qur'ana ya bangew ni dafale manka ni ke damfe qur'ana ya bangew ka su barkani ni kaburu kono ni abese ka ke ewa anya ke bali ya qur'ana ya bangew ci den ka hadisa ya bangew namba fe nyugon soso in ka basila mono nyugon ci ambe sagi kata qur'ana ni sunnate ma aw ko kana fo yere o kana fo yere hari alquran wa sunna hijibiya munu nyinna na ninnin to ninnin grupu jama'uye hari ka fo dalal alquran wa sunna ubo controla abe ko mi tasma du dusukun kono ne yofo aw be se ka mo nyugon soso ba jamana kono ala ko min be nyugon soso ba o foli yere aw ko ma tilo la yero mandi awye aw be se ka nyugon soso ba ala ko nayi nyugon soso mina ko nyugon soso bena men nayi nyugon soso minna akata sage kata qur'ana ni sunna de ma o do be nyugon soso basila mon nyugon ce min be qur'ana kono ambe ko fo an ko be ko ke min be ciden ka hadisa kono nan ko be islama de ambe ko ke ambe ko fo ambe ko ke qur'ana yem min bali ambe ko toy ke qur'ana min foli bali aya keli bali ambe ko toy hadisa salon ni mun foli bali ka keli bali ambe ko toy kelebe mi so soli be yemi ambe beo aw ciden fana aya fo ni nyugon soso bena na ya furake munye cide sallallahu alaihi wasallam hadisa surunya innahum man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kaseera fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alayhi bin nawaji addu alayha bin nawajiz
addu alayha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatu bid'a wa kulla bid'atu dalala fi riwayati kulla dalala fi an-nar tiden ko sheba ma dondola akonni aw sheba fulere ni mo mi nya shijan surawula o ya soro tiden yire na ka sheba so so risite nyogon sama site silamo ni nyogoje me tiden ko sheba ma konni aw ni mi nya shijan soro awula ibena so so ri chama ni fonko nyogonya chama ni ndina ko nyogon sama chama ni so so ri chama ibena yen ni ndina ko na ko no onna na wakati min eleni aye nyogon gurja dabila aka nyogon borto dabila nyogon ka kataw foli aka dabila nyogon kafira ya dabila ni mbike biriya mo ayo dabila aka fara nyogon ka kabda yo de fois ayo fura fois nyogon ako nyogon soso benade fa alaikum bi sunnati ni nyogon soso nana pour ka nyogon soso ni nyogon sama bani nyogon che mbawma akanne ci den ka sunna mina hari sunna foli munum bu dambe kata sunna manka jamana kono mafo munum be jate bidia mo wole ubu ka bidanu ka tasira wala mafo lude munum yere chama mun bu dambe kata sunna mabbi sunna yere foli ye ulu ide ko contrôle folo ninte ciden ka hadisa ya fa alaikum bi sunnati sunna yere foli ban an farade wa sammakum lil muslimina sunna yere foli ban fara هو سماكم المسلمين جيجنم ewa ciden min kanna yo fawye aya amina ka sebawla o ciden de ko wale ku bi sunnati de bawma kan ka sunna de mina amma to ire ka sunna la koy puru an ka sebo fana ka famu نوبا فالقرآن والسنة على فهم السلف الصالح وفنا شريرنا وسنة الخلفاء الراشدين المهديين أي شيء فنا يرنا وأنكنا لك السنة فنا فامو نيرك فامو يده أنك لك السنة فامو كم يكاد كالفنان نونو يا فامو تقوم يده شيء يرنا يا parce que kalifannani de shebo nyemawye aye shebo yiranna ya ka yere ka sunna yiranna e pinna nyale ka sunna fanata an kanata ko nan yere ka famu yede an ba ta na ka kalifannani ka famu de sunnatu kula farasidan furanni de kama o ko fe ciden ko a wakati wayyakum muhdathatul umur akoni funko ngoni nyugo sama shayara dina kono mbawma wakati ko kurawu dina kono aya yere poroso made amma fu eki ka kokura ke aka bete koy kokura be dina la wakati mbaw baga aya yere kurosi kokura ma dina kono kokura dina dona dina kono oye kuma kura de oye hakina kura de oye diskina suru shiri kura de wa oye bara chogo kura de wa dina kono aya yere kurosama aka nota ko bende aka yere kuroso made parce que kokura be dina kono akuma kalama do akuma lama do aduskuna sirla mado ake wala lama do abe bidia fana beye filide bidia nyumantala de bidia be fili ewa fili bebe do jannaba tasuma de ko fura ya ube fura nyogon sama fura uga mafo nunu kana nege bwawula de qur'ana ka ewde ato tafsir kala nyuno ko ika hammi kana ke qur'ana ewa tafsiri ko la de ika hammi kana ke den ka surata durun ka dafa ko ika hammi kana ko ye tafsiri la de ika hammi ka ke de tadabburu de ka famu ika hammi ka ke famu re an ka surata ka dafa an ka hammi kana ke ye tafsiri la ko famu filibanti be ewa jiyan kono silama filibanti be abebe qur'ana kalaw bali ko qur'ana durusinaw dobe kaburu tiki ka kaburu tawafu qur'ana ba kunna abe kaburu tawafu qur'ana ba kunna
abe sujudi kabure qur'ana ba kunna abe kantigele ke kabure qur'ana ba kunna abe dafalen ke kabure oye qur'ana famwa hammi kana ke sura kadamina dura kadafan hammi kana ko ye wala ciden fana yes ñogon sama ni sosole fo ko abena dina kuna ya fura fonye ni hadisala sabana ciden ko aftaraqatil yahuda la ihda wa sabina firqa wa aftaraqatin nasara la salas wa sabina firqa wa sataftariqu ummati wa aftaraqatil yahuda la ihda wa sabina firqa wa aftaraqatin nasara la isnatayn wa sabina firqa wa sataftariqu ummati la salas wa sabina firqa كلهم في النار إلا وكلها في النار كلهم في النار كلها وكلهم في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على مثل ما أنا عليه وصحابي وفي رواية الجماعة تيرين يسوسوليفو سلامو كفر فرالي تاما أيا فويا كفر فوندي tiren ko yahudiyaw farala ka ke jamakulu bi wolon fulani kele nasaraw farala ka ke jamakulu bi wolon fulani fula akwale kam mantum bena fara ka ke jamakulu bi wolon fulani saba akome bi wolon fulani saba bi wolon fulani fula bebe tasuma de kono jamakulu kele ne be kisi bidia jamakulu be tasuma de bilala benye doni ka bawo doko hadisa sarhu bawo doko kon nin bidia jamakulu munun fulan ne ne tasuma bilala wunye o fana ka bidia wute kelenya do be nin bi wolon fulani fulala ale be bidia min na bidia ina nyaale labbo silamiya kono ka kafiriya na ale donna jannaba kono tebo do ka bidia be bi wolon nin bi wolon fulani fula do ka bidia ma labbo dina kono junubu bado abedo jahannaba kono na ka bidia hakena ka junubu hakena janina ka bwala ana bwana ta arjanna akwa bebe tasuma kono fo jamakulu kele o ko jamakulu kele nya jumaye akonni nin ka shebo file bisukuna shiri mununka ani kuma munun fole ka dina la ani bara chogo minna dina la nin ka shebo be chogo min dina bara chogo minna mogo munun bo oka ulu de kisi bagawi nin ka shebo fule bato chogo ni la hala minna ka sunna mogo munun bo ka de ulu de kisi bagawi shebo fora ya ubu mafo anko hadisa min temena irbari bunu sar hadisa alfanani de forawe parce que lu ye shebo ka nyemawe ni shebo yere gorobali fora ka shebo ka sira yaranna bidia jamakulu be abebe qur'ana de fo abebe hadisa de fo yala me abake ka qur'ana aya min fo ka delila ke naya ka tabolola ana ka tasiraka abake ka hadisa min fo ka delila ke na ka tabola ka tasirala yala ya fo shebo ka famu de ka uba ya fo yere ka famu de ka kuma bo yoro de law ni aya fo doro ka tin ka de la wote wasake wo ni hadisa de fo ka tin ka de la wote wasake akasuru ye aya min fo ya akoroke minye shebo ya akoroke wode akasuru ye aya min fo ka de la ke na minye shebo ye de la ke na ye o yoro de la akasuru ye hadisa min fo ya ke de la ni yoro minye shebo ya ke de la o yoro de la men na ya suru ye hadisa min fo ye de la ke na yoro min shebo ma ke de la o yoro la e ka hadisa ye o be se ka ke ma de la aya be se ka ke ma de la na ma fa mu shebo ka fa mu chogola hadisa be se ka ke ma de la na ya suru ma fa mu shebo ka fa mu chogola kuma fulene yoro de la mene ko silamon farafara la bebe qur'ana kelende kalafana bebe kidende nofe jebe hadisa kelende fe qur'ana nunu de hadisa nunu de mabila shebo ka famu kamene no famu ra komi shebo yu famu chogo mi chire ni shebo de yiranna ko ka famu komi shebo yu famu chogo mi de ni ye shebo ye ako oho shebo ayo delila fonye me awbe munun fo abe tabina munun fo abe tabina munun fo majhabin nani tigi abe tumbe sunna de ka be tumbe salafu ka tabole de ka abe ulu munun ta fo bo ko ewa maliki koteo ahmada koteo
Safai kote Abu Hanifa kote Buntemia kote o karasa kote ulu fana shebau da na ba fo abu ulu fana ka kuma fanye ko anka tukuko an ba fo shebau te ulu yemme ala ye ulu fana yirila yoro juma والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان قال غني يردلا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار يجوني سيبون والذين تبعوهم بإحسان أني مغمغ تغرون كوني نيوماي مغو بدونو لا سايسا مغو تغرا سيبو كو كسيبو كفامودي تاكا قرانا باراني كومي سيبو كفامودي كاريسا باراني سيبو كفامودي اوا ابدونا نينكونو سيسا فورياما anka sage katawulu de makku kakuma min anka barake noye anyere ka arabu kam modo fielin anka wulu bilade ninte aya fana ka tabino ni tabino yanna ani aya wore juma o man yusakhir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi khayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira ala ko ni mugo ye ciden soso kanda bangalen ko feje ko ciden ka tabolo ye ninde ciden ye ninde fonni yorola ciden ye ninde kenni yorola ciden ye ni duskuna siride fonni yorola ala ko ni mugo ye cide soso kanda bangalen ko feye mu'minu be farla nyugon ka kamin ke tabolo ni tasirai e yo bila ku itugu otanako itugu min ko ne ala bi to bolo jiyame la garambi bila janaba ko wa tabi ghayra sabil mu'minina tafsir kala nyuma ko Sheikh Albani ko ghayra sabil mu'minina ko tafsir kala nyuma be ko ni mu'minu ye donye jama kulu sababe ni ci denye sharia kuye shebau tabinau nin nun jama kulu sabab farla nyungun ka kam min ke tabuloy ni mugo min nana kulu soso awa ala ko ale bi bila janaba kono de yere yi to min bolo ko ale bi to o bolo mais abibila janaba kono wa tabi khayra sabil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira wala anim balimu bonte mi anunu habe bombaji kote de fawjani kote de Usayminu kote de ni fawjani ya qur'ana ni hadisa de wala fahmu salafu salih ala ya iranno ni Usayminu ya qur'ana ni hadisa de wala fahmu salafu salih ala ya iranno ni bombaji ya qur'ana de wala fahmu salafu salih ala ya iranno fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala ko awtemindo ay doni ka bawo nyininka albani doni ka be doni ka bagate Usayminu doni ka be doni ka bagate bombaje doni ka be doni ka bagate Abdul Musa Abadi doni ka be doni ka bagate sunna karamo nyuma be doni ka bawo do be doni ka bagate fashalu ahla dhikri kuntum la ta'lamun aya wala kuna la ko chogodi wa idha ja'ahum amru min al-amni aw al-khawf ajawu bihi ولو ردوه إلى الرسول ولا أولو الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم من يجوم ala ko silamaw fulede an kunni ko do nanu ma doro ko min hakili sigi koye ko min siranya koye uba cari ala ko nutu nyoko sagi kata chidema anu ka ko nyemo wa ulu amru minhum wa ulu amru minhum wa yajuni al ulama nutu nyoko sagi kata doni ke baka sabati le wunya ala tumbe doni ke baka sabati le munu nyoko sagi kato ka ko nyema no doni ke baka sabati le munuma ala tumbe koni mbe awa delilaw be fale chogo me chinya be bange chogo me ala tumba la dunya o doni ke baka nyuma la limahu alladhina istanbitunahu doni ke baka nyuma munum ba fe ka koyin delilaw fale ko bo qur'ana la ko fale ko bo hadisa salawna ala tumbe koyin bange wulu atumba doni de uluma ba fo jama toye ni fana famurawa awa at-taqlidu ani al-itibau o fana te kelenya de aw ba fan kana tugu mogoko aw be bumbaji ko aw be usumunu ko ay al-itibau ka hada maden ka tugu mogoko cinyala
anin ka tugu mo ko taqlidu karasa ka kuma abbe nasaba ma amma be sababa ma abbe cinya ka ate cinya ka ne be karasa de nofe wore to ko taqlid aka kuma be nasaba ma be sababa ma durne be karasa de nofe nin de laggo silendo me karasa be ala tade ka aye cinya de fo aye cinya de ke abbe ala tade ka nka tuga ko uba fo de mali tiba wuri iqtida al iqtida qad kanat lakum uswatu hasanatu ها وقد لقد كان لكم رسول الله أسوة حسنة ثم الله النبي نمت منهم يرفقوا فوقوا فبهداهم مقتدي أكون النبي نمت كوفوا ينونو دلا دغ ولا الاقتداء كرسو دونك بقى نيما ينكتوا كو نكا ايوا الله دغ كتوا كو كقولا باشي تولا وي الاقتداء ani taqlidi wote kala nyade parce que namman nunu faramfansha wiye jama kulu chaman de filanka jamana kono ni hakli na suwe wodi ato nunu ka perpere latige mogo ku ta fando ko na fando o kabbo jama jugu bolo jama jugu de islamiya dawa ke togo jugu o islamu cede fabbi silamiya ka sariya ye ko ga kuma cogo munu fo bu yelema ko fo ko cogo la ko mana mu koroke koye umana nu korote minye fo ode ka bange mo koye wala wode ya to mi nyoro ni nya anjora ya parce que ko munu be jamana yin kono galon je munu be jamana yin kono be budo ambe jemfe ambe silamo faranyo kanu jemfe ma ba ke cinya de ka القرآن والسنة على فهم السلف الصالح جنب كنو سبدك قرآن جيدن كسنة أنين نمم منون تمنا ويوفا متغني أم بنين جن شغوفة أم بألا دلفنا ألا كجمنا دون ألا كوجي نين شغولا من غلون جي atese kanyana bo atese kake harudu munun be jeyin fo sunu tile nyogon guruja min be fore wulu yere de be sigi ka nyogon guruja ye folo nyogon guruja te bo yoro wero nyogon guruja imbe wulu yere de fe folo bente o ni be make cinya ka bente ta sabuhum jami'a qulubuhum satta e nyana ni to ne nyogon ka yoro wula e nyana nunu faralende nyogon ka suro udusukun faralende o ye jenye o te jenye alaka jen nyuman di jamana dewma wakati sera ya mbedder sujoya subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk